Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An balma abonnew wakati na mana bɔ ni k'aw fo dakuruɲɛ kelen ko k'aw bɛɛ k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alors jɔn de bɛ ka aw fo ni wakati na a ka kalanden a ka kalanfa dɔw ka dɔgɔnin dɔw kɔrɔkɛ dɔw facɛ dɔw dencɛ n'o ye ne maître Badara Ali Badjini di sabali kan inshallah. Ni wakati na an bɛna bɔ ni Wahabu ka ala tɔgɔba dɔ ye k'o di aw ma ka se ka an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ n'a ye walasa u ka se ka nafaba sɔrɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Ni ala tɔgɔ in a bɛ mun baara de kɛ a bɛɛ ko bɛ mɔgɔw de la i n'a fɔ sɛgɛn warala mɔgɔ min na kosɛbɛ i k'i ko bɛɛ kɛ k'i ta to ala ma a ma dilan ka fantanya tigɛ k'a bɔ i tigɛ kɔnɔ ni ka kɛ nafolobatigi ye Wahabu nin b'o de baara kɛ ani suran 7 de bɛ taama walima i n'a fɔ mɔgɔ min ye waritigi ye a ka nafolo tiɲɛna k'a tigɛ gbɛ k'a kɛ fantankɔrɔ ye k'a bolo bɛɛ nagasi k'a bolo ban pepepewu hali a t'a dara dumuni sɔrɔ yɔrɔ la wallahi n'i y'i jija ni ala tɔgɔ in kan i ka nafolo bɛ sɛgɔ na n'a nana a bɛ caya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan nafolo bɛ caya yɛrɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan wa n'a nafolo nana a tɛ tiɲɛ fiyewu i bɛ sa k'a nafolo to i tigɛ kɔnɔ a ti ban. Alors ni wagati na an mana bɔ yanni an bɛ don a kumaw na an mana dakuruɲɛ fila fɔ an b'a ɲini aw fɛ abonnew aw ni ce minnu ma abonné a ye jija ka abonné n'aw abonné na a kana ɲinɛ a bɛ notification like pour que n'a nana video bila tuma o tuma k'a sɔrɔ aw yɛrɛ connecté tɛ n'a connectera dɔrɔn i b'a ye video bɛ sin ka jigin aw ka téléphone kɔnɔ o la don a ye notification like an b'a ɲini aw fɛ a ye video nin partager an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ma barisa u bɛɛ ka se ka ala tɔgɔ ninnu sɔrɔ k'u yɛrɛ nafa n'a ye. An bɛna ban ka waleya jugukɛbagaw dali k'u ka sabari o bɛ ka nin kɛ maa minnu na u ɲɔgɔnna silamɛw de don o ye jɔnw ye maa minnu bɛ don an ka ala tɔgɔw ta ka taa tiire ka don n'a ye whatsapp kɔnɔ ka don n'a ye telegram sanfɛ ka taa n'a ye facebook sanfɛ ka taa to ka mɔgɔw anarquer n'a ye u bɛ fɛn dɔ fɔ ala tɔgɔ nin kan ala tɔgɔtigi yɛrɛ ma min fɔ a kan o ye waleya dɔ ye min cɛ ka jugu hali n'a y'a sɔrɔ ko adamadenw ɲɛtira wallahi siran ala ɲɛ sabu ala ɲɛ bɛ ira an b'aw deli a y'o waleya nin dabila o tɛ waleya ɲuman ye. O fana tɛmɛnen kɔfɛ maa caman bɛ don an ka privé kɔnɔ dɔw b'a bila commentaire la YouTube sanfɛ yan ko k'a ɲɛfɔ tubabukan na ou bien ko a ka ɲɛfɔ bamanankan na an b'olu bɛɛ lasɔmi ko an ka video kelen kelen bɛɛ ye fila fila an ma deli ka video bila kelen n'an y'a bila tubabukan na an bɛ tila k'a video wɛrɛ bila bamanankan na sabu n'an y'a ɲagami ɲɔgɔn na min y'a daminɛ k'a sɔrɔ tubabukan don n'ale ye bamanankan mɛnna mɛn a tɛna a dusu suma ka taa video nin lamɛn fo ka taa s'a dan na kamasɔrɔ an bɛna a tɔ bila tubabukan na donc a kɛra ten o kama an ti sɔn ka video bila video bila kelen kelen k'a fila bɔ fa kɔnɔ an b'a bila video fila fila de i m'a ye nin min filɛ nin kɔnɔ ka tubabukan ta bila bon sisan n nana ni bamanankan ta ye walasa bamanankan mɛnlaw fana k'a faamuya an b'a ɲini aw fɛ a kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ a ye video nin filɛ fila fila a bɛna a bɛɛ sɔrɔ yen a bɛɛ ye fila fila n'i y'a filɛ ni tubabukan don i bɛ jigin duguma i bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ ale nana bamanankan na ele nana téléphone bila mɔgɔ kɔrɔ a bɛ mɔgɔ ka baara bɛɛ tiɲɛna mun de bɛ to ka ne emmerder ten a y'a kɛ to donc a baara bɛ kɛ cogo jumɛn an bɛ sɛgɔ ka na ni kuma wɛrɛ ye n'an ma ɲɛ min kɔ an mana don kuma wɛrɛ la min ye mun kuma ye o de ye an ka groupe kuma n'o ye kalanbulonw ye o ye kalanbulonw ye kalanbulon minnu don kalan sugu caman de bɛ k'a sanfɛ a ma kɛ komi ala tɔgɔ dama de bɛ bila ala tɔgɔ dama tɛ bila ye an bɛ ensemble pour réussir min kuma fɔra ensemble pour réussir sanfɛ ala tɔgɔw bɛ bila yen baara min bɛ kɛra a sanfɛ n bɛ k'o de fɔ a ye an bɛ ala tɔgɔ tila a sanfɛ an bɛ mɔgɔw kalan cɛ 30 kɛcogo la an bɛ mɔgɔw kalan lolo bɛ bɔ cogo min na k'i lolo bɔ k'i ka buruju lɔn a bɛ ko cogo min na a baara bɛɛ lajɛlen o bɛ k'a sanfɛ an bɛ mɔgɔw kalan turabu ci cogo a n'a sarakaw bɛ fɔ cogo min na a kumakanw bɛ fɔ cogo min na an bɛ maaw kalan o bɛɛ la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kawatimu bɛ jigin cogo min na o fana kalan bɛ k'a sanfɛ i bɛ se ka kawatimu bɔ i yɛrɛ ye tuma min na a bɛɛ bɛ k'a kan k'a daminɛ musali gazali ka taa musali kuntiyaw la fo ka taa se mukamasunu murabaw musadisinu fo ka taa se a b'a miiri cogo min na a bɛɛ kalan de bɛ k'a sanfɛ a tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 2000 ani 300 ni darisi 20 mais groupe kelen nin an y'a kilan fila parce que côté kelen a kalanbulon an y'o bila telegram sanfɛ a ala tɔgɔ kilan yɔrɔ an y'o bila whatsapp sanfɛ mais a fila bɛɛ ala tɔgɔ groupe kelen don n'i ye wari sarako kelen kɛ a banna tɔgɔ sɛbɛn sarako kelen 2000 ni 300 darisi 20 nin ale de y'o bɛɛ kunko ye a kalo sara kelen dɔrɔn don darisi 600
o ye ensemble pour réussir. Maintenant groupe wɛrɛ b'an bolo an b'a f'o ma ko savant en privé. Savant en privé ni sanfɛ an bɛ samiru mɔgɔw kalan samiru kɛcogo la samiru tabdili minnu ye kunufaya kunnu ye n'a bɛ tagama ni nɔgɔw ye, batuta minnu ye kunufaya kunnu ye n'a bɛ tagama ni nɔgɔw ye walima a bɛ tagama ni wulufinw ye, o n'a ɲɔgɔnna caman de b'a ko kɔnɔ ani zulumaniya qualité bɛɛ. Voilà, jinɛ jugu wele ka baara kɛ n'a ye ou bien ka kudamu tɔgɔ walima ruhaniya tɔgɔ ninnu o bɛɛ jigiyɔrɔ le o yɔrɔ ye. A ɲuman n'a juguman a bɛɛ de bɛ jigin. O kosɔn n'an kumana ten an bɛ ban k'aw ladi a kana sɔn ka ban ka kalanw kɛ. A ye fɛn bɛɛ kalan k'a ɲɛdɔn mais a kana sɔn ka ko a ye min bɛɛ dɔn a kana sɔn k'a bɛɛ kɛ. Parce que n'i k'i b'a bɛɛ kɛ n'e ma fili a man ɲi e kɔni dɔ bɛ fili. Donc n'o kuma nin faamuyana an b'a fɔ aw ni ce aw ka faamuya ko ɲuman na an bɛ ban ka aw lasɔmi ko ni ala tɔgɔ nin ala tɔgɔ dɔw lo n'i y'i sinsin san tile 14 damayira don ala b'i tigɛ ko ka bɔ fantanya kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i tun ye nafolotigi ye i binna fana ala bɛ sɔn k'i ka nafolo d'i ma nafolo min bɛ caya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. A baaraw bɛ kɛ cogo jumɛn? Aw bɛna na ka na ya wahab a b'a sɛbɛn 22,222 n'a tilara o la a bɛna suratul wakiyatu sɛbɛn siɲɛ 1, suratul mudassir siɲɛ 1, walayli iza saja a b'o sɛbɛn siɲɛ 1, alam nasraha a b'o sɛbɛn siɲɛ 1, ikra bi ismi rabbika a b'o fana sɛbɛn siɲɛ 1, suratul kadiri siɲɛ 1, lam yakunu lezina n'o ye suratul bayinati a b'o fana sɛbɛn siɲɛ 1. A bɛna nasi ninnu fara ɲɔgɔn kan a bɛna ka na ka waati min ci siɲɛ 1 k'a ka laɲini don cɛmancɛla la k'a fara nasi kan. N'a tilara o la don a bɛna nasi kilan 2, nasi kilan 1 a bɛna dondo gbɛ ɲini dondo kɔrɔ gbɛma ɲini k'a tibi n'a ye k'a dom. Nasi kilan 1 a bɛna o bila daga kɔnɔ a bɛ taa mande sunsun filaburuden 111 bɔ ka n'a bila a kɔnɔ. Ni mande sunsun ti minnu ka jamana kɔnɔ a bɛ tamaro san, tamaro bɛ yɔrɔ bɛɛ la, tamaroden 10 mande sunsun den 111 n'o ti sɔrɔ yɔrɔ minnu na a bɛ tamaroden 111 san k'a bila a kɔnɔ. A bɛ to ka nasi nin min dɔɔni dɔɔni a bɛ to ka wurudi nin kɛ. Mais nasi nin n'a ye tamaro k'a la a bɛ kumu. Donc n'a bɛna kɛ a bɛ se ka dɔɔni bɔ k'u bila mita ye parce que n'a nana kumu a tɛna se ka to k'a min. Surtout kɔnɔnajoli bɛ minnu na olu tɛna se ka to k'a min. Donc a bɛ se ka nasi nin jalan dɔɔni bɔ a bɛ se ka min hali ni yiri ma k'ale la. Mais min bɛ ko a ye tamaro k'a la ou bien mande sunsun. Ayiwa a bɛna sɔrɔ ka wurudi daminɛ. Wurudi nin bɛ kɛ tile 14 de lon bɛɛ a b'o ya wahab a b'a wurudi 22,222. Ni min bɛ se ka sigi ka mɛn o b'a wurudi 22,222 lon bɛɛ sufɛ fo ka taa se tile 14 ma. Mun kama wurudi nana ko tile 14 n'a ye ya wahab yɛrɛ hindi bɔ a bɛna sɔrɔ a bɛ bɛn 14 de ma. Ni baara banna lon min na a bɛna nɔnɔ kɛnɛ ɲini k'a caya ka tamaroden 11 ɲini k'a fara a kan ani dondo kɔrɔ gɛɛman a b'a saraka silamɛ ɲɛnaman dɔw ma. N bɛ se ka fɛn min fɔ a ye cɛ o cɛ ye nin baara n'ala sɔnn'a ma o y'ale tigi tigɛ k'o ye ka bɔ sɛgɛn kɔnɔna na o y'ale tigi donni nafolotigiya la o y'ale tigi mako bɛɛ lajɛlen dilanni ye. N bɛna fɔ aw ma nin wagati in na n ko ni ko nin faamuyana ɲɛfɔli faamuyana k'aw bɛɛ ma k'aw salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Ala ka ntɛnɛ diya an na ni ka an gɛrɛsɛgɛ don tɛnɛ wɛrɛ la ni si ni kɛnɛya ye ani nisɔndiya. Assalamu aleykum.